Biye juankalo tile 14 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlakan la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan nin ye o waati seli a y'aw bisimila. Dɔgɔkun kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye colonel Asimi Goita ye juma tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2021 a ye au conseil islamique maaw ni o ɲɛma ye a Said Usman Sherifu Madani Haidara a kɔni ye olu bisimilali kɔnɔna la o kumana jamana ale ka ɲɛta koɲɛw olu kan ka hakili jigin k'a fɔ a bɛ wagati damadama bɔ au conseil islamique maaw ni a ɲɛma ye a Said Usman Sherifu Madani Haidara u kɔni ye waliya sugu bɛɛ kɛ walasa bɛn lakana ani kelenya ni basigi bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na u ye o wuli ka jɔ ni ka olu sabati hali wagati min na zone aéroportière ni ale cili baara olu kun bɛ sen na a Said Usman Sherifu Madani Haidara a kɔni wulila ni ka taa ɲɛ da o maaw kan wagati min na fara gɛlɛya kun bɛ farabugukaw olu fana kan an ka alisimɛ diinɛ tigilamaw olu fana wulila ni ka u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ walasa basigi bɛ se ka na an ka jamana o kɔnɔna la. Kawladoniya ka fɔ juin kalo tile 7 tɛmɛnen san 2021 colonel Asimi Goita ale sigira fanga la n'a a ye ministre ɲɛmakura ka o sigi ni o ye Choguel Kokala Mayiga ale fana ye a ka gouvernement ni ka o sigi jumadon juin kalo tile 11 san 2021 gouvernement kura min yɛrɛ ni olu bɛna cɛmancɛ fanga ni ka o latɛmɛ a gouvernement kura kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ministre 25 o b'a kɔnɔ a ministre 25 la sa ministre 3 olu ye délégué muso 6 bɛ a kɔnɔna la bolomasiri taba 4 ka taa se maa 17 olu kɔni maa kura ye olu donna a kɔnɔna la maa 11 olu bɛ a kɔnɔna la n'olu tora u jɔyɔrɔ la a maa 11 na sa maa 2 bɛ olu la olu kɔni ye u sigiyɔrɔ ni ka o falen. Faamuya baliya mangamani o tɛmɛna an ka wolomasiri taba 2 olu ni ɲɔgɔn cɛ garde nationale ka taa se an ka ba polisilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ masa min ni a kɛra sababu ye u ye bingani wale ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Sevare ka taa se Kayikaw olu ka polisilakaw n'u ka gardilakaw olu ma u ka ɲɛma ni o ye chef d'état général des armées ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko basigi o nana ni wagati na u ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɛra ni lafamabɛlɛ sababu ye sa garde national dɔ ni ale tun bɛ ka taga sotiba kaw fɛ nɔ ni an ka ba polisilaka dɔ ye ale lajɔ a lajɔlen sa a y'a ka bolimafɛn sen 2 ni ka o minɛ la ni o ma bɛn a ma ɲininkaliw la sa a yirala k'a fɔ ko polisiw k'u kɔni ye bingani wale ta ni ka finitigiɲɔgɔn dɔ ka o sɛgɛrɛ o de la sa a nisɔngoya bonya kojugu a ma a fana ye a jɛɲɔgɔnw ni ka olu wele ka a yir'u la k'a fɔ fɛn min ye a sɔrɔ polisilakaw ulu fɛ o fana ye a bila u ka bɔlɔlɔkana la ni o ye u ka groupe WhatsApp ye o wagati kɔnɔna la u fana wulila k'a yira k'a fɔ ko u bɛ u tasara o tasara kɔnɔna de la sa an y'a ye jaw la bɔlɔlɔkanaw la k'a fɔ Sevare polisilakaw ka tasa garilakaw ma ani Kayikaw olu kɔni fana ye u ka tasara bere ni ka o ta ni wagati na basigi o lala na u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ala ka jisuma kɛ a fɔra ka sababu kɛ marifatigi 2 olu ka bɛnbaliya o maɲi jamana o kɔnɔna la. An ka sugu kɔnɔnaw la ni wagati na an b'a ye k'a fɔ sogo tulu ka taa se sugaro nɔnɔ ani malo ma olu kɔni sɔngɔ gɛlɛnnen don kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔnaw la ka kɛ ni minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka balo koɲɛw ma sa o kɔni y'a yira k'a fɔ ka an ka gouvernement ale kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa nin balofɛn ninnu u sɔngɔ bɛ se ka jigin cogoya min na nka o n'a ta bɛɛ nin wagati in na dɔ de bɛ ka fara a sɔngɔw kan ka taa fɛ. Bafula bɛ sefa wari miliyɔn 3 ni a kunkanfɛ o de donna u ka dɔgɔtɔrɔso la ni o ye SESCOM ye ma ɲina ka taa se ɲakalen siraya o dɔgɔtɔrɔso olu ma dɔgɔkun tɛmɛnen na sa a musaka kɔni bɔra ma ɲina mairie tigilamaw olu fɛ fɛn minnu ni musaka in donna la sa o de ye u ka dalila ka taa se matila ma o ni a ɲɔgɔnna caman ani musow bɛ lajigin dilan minnu olu sanfɛ o kɔni u ka dɔgɔtɔrɔso ye o caman sɔrɔ wagati min na sa ma ɲina mairie
AFD tigilamaw olu kɔni bɛ ka nin musaka in bɔ ma ɲina den dɔ yɛrɛ ale kɔni ye u ka sescom ni ka o labɛn ko kura ye ale fana ye sɛfɛwari miliyɔn caman ni ka o de don a la. Gawo lakana tigilamaw olu ye barabila ni ka o kɛ juin kalo tile 10 tɛmɛnen ka sababu kɛ k'u cakɛ ɲɔgɔn dɔ o fagara juin kalo tile 5 tɛmɛnen a kɛra jindara u y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka dɔgɔtɔrɔw ni ka u ni an'u bolominɛw ka se ka o kisi cogoya min na ka u to u ka baara o kɔnɔna la wagati min na olu bɛ u ka o gɛlɛya kɔnɔna la o wagati kelen na butigitigi dɔ ale fana ka da o karila a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati a kɛra sigida min na sa o de ye Sanɛ ye a kɛra maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔ fɛ sa u bɛ t'u jɔ maa 6 bɔɲɔgɔnko u la u kɔni tun bɛ bolimafɛn na a kɛra maa minnu ɲɛna sa olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu u taara ni minɛn caman de ani nafolo. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Sudankaw olu ka jamana kɔnɔna la ni wagati in na Sudankaw olu kɔni bɔlen don ka u ka kare kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ ka sababuya kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka gouvernement u y'a yira k'a fɔ ko u tun bɛ musaka min bɔ ni ka don taji la walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na u bɛna dan sigi o musaka bɔ la o kɔni ma kɛ dugulamaw olu fɛlako ye n'u bɔra ka u ka nisɔngoya ka o yira u yɛrɛ ka fɔ la sa ko kabini dan sigira Omar El Bashir ale ka fanga la sa u kɔni ka jamana a bɛ ka gɛlɛya ka taga fɛ. Algérie tibiri tɛmɛnen na sa u ka wasaden kalafili baaraw olu kun bɛ sen na wasaden kalafili min yɛrɛ sa ni maa ɲɛnama bɔ ka taa kalafili kɛ a yirala k'a fɔ ko 100 o 100 maa 30 ani muruburu damadama olu le kɔni bɔra ni ka taa kalafili la nin kuma in fɔra Jeune Afrique kunnafonidilaw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ a bɛ san 20 bɔ bi nin kɔni waleya o ɲɔgɔnna kuma deli ka kɛ ka ni santɔw dakanya ɲɔgɔn ma sa san 2017 wasaden kalafili la 100 o 100 30 ani 5 ani murumuru 7 o kɔni bɔra ka taa kalafili la san 2012 40 ani 2 ani murumuru 9 olu kɔni fana bɔra ni ka taa kalafili. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw kulo garizɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi tɛnɛndonya in na ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan halisa Ala ka hakili ɲuman di jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi Ala k'o lana an ka jamana o kɔnɔna la an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw la.